ayiwa basi tɛ bura i ka arajo dɔ bɔ a la i ka labɛnw sabati yanni jamana kana firige jamana tɛ firige ka tɛmɛ nin kan ni ala sɔnna ma ayiwa o kumana sa kanuba ni dɛmɛbaw an bɛ aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Gawusu Keyita baara ɲɛna an bɛ sigi ka na kumaso kɔnɔ min ye ali bisa énergie du Mali kosɛbɛ ale kɔni kelen don ka awa i k'a dɔn courant kɔni k'o tigɛ a y'a deli ko dabɔ nin waati in na o kumana sa Baba Adama y'a fɔ cogo min nin bɛɛ de dɛmɛ sabu jamana in kɔnɔ waati dɔw bi kɛ courant mana tigɛ nin cogo in na groupe minnu bɛ na yalisa ka se ka émetteur lawuli ka se ka awa i k'a dɔn minɛn tɔw lawuli a taji ko a barika ka bon kosɛbɛ o kumana sa wulikajɔ ni cɛsiriw kɔni kɛra min ye awa i k'a dɔn Gawusu Kalilu Berete nala ni Abidi a ye nin yɔrɔ in ye a ye nin yɔrɔ in jɔrɔ a ko ma ko Mayiga Nura FM ka di n ye kosɛbɛ n tɛ fɛ Nura FM kanubaw ka ɲɛnɛfin n tɛ fɛ Nura FM awa i k'a dɔn a kanubaw ka to dibi la o siratigɛ la n bɛ wulikajɔ ni cɛsiriw kɔni kɛ cogo sugu bɛɛ la min bɛ se ka to groupe bɛ sɔrɔ min bɛ se ka arajo in ta ɔ doni kama n b'a fɔ a ye don min awa i k'a dɔn Jalakɔrɔji jeunesse jɔyɔrɔ bonyana a la kosɛbɛ o de siratigɛ la a ye awa i k'a dɔn kunkan bɔ a kɛra gayi a ye groupe min fɔ a ko ma ko yalima o bɛ bɛn wa ne ko n k'o ka ɲi kosɛbɛ o kumana sa o groupe o de filɛ nin ye an bolo a banna waati in na min ye climatisation o b'a kan machine bɛɛ b'a kan min ye awa i k'a dɔn courant bɛɛ mɛnɛnen don fɛn bɛɛ b'ale kan hali u ti yɛrɛyɛrɛ o kumana nin ye maa min ka baara ye ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin anw ma Gawusu Kalilu Berete nala ni Abidi hali ni waati bɛɛ ni tɔgɔw ma fɔ nin waati ninnu mana se jagoya don an hakili ka jigin a la jagoya don tasibilaw ka kɛ ka ɲɛsin a ma o de y'a to nala ni Abidi jamuka in di daminɛ n'a kumakan ma kɛ ala sabu o fana ye layidu ye min bɛ ni lala ni Abidi cɛ fo ka taa 2021 ka t'o ban o kuma n'o kɛra min ye ni ala sɔnna ma an b'o fana lakali aw ye o kuma Gawusu Keyita an b'i fo i toama an bɛ dugawu kɛ ala k'a dayɔrɔ nɛma ala k'a fara silamɛsiw kan min ye awa i k'a dɔn nin waati in na an bɛ foli lase Amerikikaw bɛɛ ma min ye Awa Gindu i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min ka foli lase Mahamadu Sumunu ma madame Sumunu Mariamu Kone an bɛ a fɔ ka waliɲuman dɔn min ye Madusi nin bɛɛ bɛ Philadelphie an ka foli bɛ ka ɲɛsiw ma ka foli lase min ye Mbali Traoré ma Ameriki sigi la madame Sise a bi awa i k'a dɔn a bɛ Washington an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn Aïssata Keyita Washington madame Kebe Keyatu Jakite Madu Touré Angola ani k'a dɔn Samba Traoré nin bɛɛ bɛ Angola an b'u fo k'u waliɲuman dɔn o kuma nin waati in na sa n dɔgɔ min ye awa i k'a dɔn baaraw bɛna daminɛ sɔɔni bɛ sabu waati taara kosɛbɛ waati bolila maaw sigin bɛ k'an kɔnɔ maa minnu tun bɛ yen n'u tun bɛ Facebook sanfɛ a si ma taa bɛɛ tora min bɛ se k'a to awa i k'a dɔn jamuka in bɛɛ k'u ɲɛna an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waliɲuman dɔn k'u ni cɛsiri o kuma dɔgɔ ko in ti bila dagirinda an t'a ɲini Gawusu fɛ Gawusu Keyita Gaston de Fer a k'a lajɛ k'a fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ k'an bilasira teliya la بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد رفيع درجته ودرك شركمتي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم كان مسو دمسن ما قربا نتو Gawusu Kalilu Berete lalabi kalakse neka arajo watibo 94.5 e fana kan itabwala e ka toala ne ka toala anga toala parce que fantan kuma dare do fantan ko kuna fon la meilleur de do be Nura FM lame parce que ne koni be Nura FM lame lala ni Habidenke lala ni Abidi lalabi tungarange ane kunafuni awa i k'a dɔn o karamɔgɔba ale ka nana jɔ an jigi kɔrɔ n'aw mɔgɔ b'a la aw bɛ se k'ale wele a ka nɛgɛjuru sira 67 01 16 16 yalima 77 01 16 16 yalima 74 86 25 25 n'aw ye ninnu wele lala ni Abidi aw b'a kibaruya sɔrɔ.
Aligaduba Javira, Moningala Yoduba Javira, Bangibaduba Javira, Senekala Yoduba Javira, Makilinga Dangabe Muneka. ala ka ni sababa bɛɛ yara kiyama wa ka dɔn Gawusu bɛ fo Bubakar Traoré bete an bɛ sigi ka na an bɛna kuma so kɔnɔ awɔ maaw sigi bɛ k'an kɔnɔ sabu min ye kunnafoni ye a caman bɛ o de nɔfɛ nka an b'a fɔ énergie tigilamɔgɔw ye waati dɔ bɛ kɛ u k'u hakili to a la courant balakatigɛ a n'a balika na a bɛ tiɲɛni min don radio so kun a dagosi ka ala de bɛ a dɔn o kumana hali bi u ka mankutu min ye awɔ ka dɔn an ka maɲumatɔ minɛnw n'a y'olu sɔrɔ k'u bila ka na wuli ka jɔ kɛ ka an mago sa u la u ka sabali o kumana hali bi a tɛ sogolo dɛ mun yɛrɛ dun kɛra ni kurantigɛ in bamanen don hali bi dɛ ayiwa parce que ne ma foyi faamuya la o kurantigɛ in kɔni ɲinɛn ta in yɛrɛ ma deli ka ɲɔgɔnna ye laadala ka kɔrɔ o kuma ji tɛ kɔ la samiya la ji tɛ kɔ la de yan ji kabi samiya a bɛ tigɛ o fana ye tiɲɛ ye nin filɛ nin taabolo min kan funteni mana se k'an to tan a kuma bɛ caya dɛ wagati bɛɛ du a bɛ wuli ka jɔ la k'a fɔ groupe in sɛnɛ yan fɛ nin sɛnɛ yan fɛ u bɛ dɔ fɛ de yan awɔ kɛ awɔ kɛ e ti sɔn n dɔgɔ i fana ka teko bɔra dugu la ni n ka cɛ i ma jɔ a dabila sa tɛrɛmɛsi falen n'i bolo fɛn min na o i filɛ ka mun di nin ma hali n tɛ tɛmɛ cuillère ɲɛ kelen kan a di an ka dɔ fara kan ala k'a ni sababa n ko mun ye n ka fɛn in sɔrɔ tugun ne ye ka téléphone ko nin tɛ téléphone ɲɛnama ye a ma ɲi a ka ɲi a bɛ n'a ma ɲi sa a bɛ k'an ka dugu jɛ a ma ɲi n t'a dɔn min kɔni y'a sɔrɔ a lajɛ a bɛ muruti a yɛrɛ ma a mana kalaya a bɛ sa a yɛrɛ ma i ni chaseur bi yaala o yɛrɛ ya ala tɛ yɛrɛ ye o a don tɛ wele dunna o tɛ yɛrɛ ye dɛ a barika jara tu ye barika awɔ sadiya jara tu kalaban k'a ni baara bilenni k'a ni baara k'a ka barika awɔ ko in ɲɛna parce que n'i y'a ye Bubakari bɛ ka i da sogo fɔ ma dɔ de b'a yɛrɛ bolo a ka ɲi n ko ne ta bi yɛlɛ cogo min na a bɛ jigin ten nin ayiwa baasi tɛ e ka ɲi nun hali sisan a filɛ a chargeur b'a la o yɛrɛ téléphone ko la o tɛ yɛrɛ ye o ala k'a ni sababa bɛɛ ami Gawusu i ni baara kosɛbɛ Bubakar Traoré bete ne min ye awɔ i k'a dɔn an dɔgɔkɛ jo bɛrɛn Burama Traoré kosɛbɛ a fana bi yan a sɛgɛnna kosɛbɛ sabu kunu kabiri sɔgɔmada joona fɛ Burama awɔ i k'a dɔn a tun b'a sen kan min bɛ se ka to Nura FM ka page Facebook a bɛ se ka ɲɛnamaya jo bɛrɛn a y'i cɛsiri o la kosɛbɛ a kɛra k'i to o la ka b'o kɛnɛ kan dɔrɔn hali tilela ma dun ka boli ka taa min bɛ se ka to Ustaz Mamudu Diko ka kɛnɛ o fana bɛ se ka ɲɛnamaya Nura FM page sanfɛ o tuma Burama ani cɛsiri ani min yɛrɛ taara ɲɔgɔn fɛ Diko ka kɛnɛ kan aw bɛ fɔ ka waleɲuman dɔn k'aw félicitations baara ɲɛna o kumana sa kunnafoni an bɛ ta Nouvelle Horizon n b'ale ta ni n y'a ta min ye Mahamani Ture ale kuma bɛɛ n dɔgɔ min ye Tiyani Jawara an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn yanni awɔ i k'a dɔn a fɔ a ye ko waati taara kurangu y'an bila ala ni lalabi sababu an sigira yanni Nouvelle Horizon an bɛ don n'a ye Nouvelle Horizon a y'a jira k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn Ibrahim Boubacar Keita ka na kɛ o taalen kɔ o la wasa awɔ i k'a dɔn o ma sɔrɔ maa fɛ min bɛ Mamudu Diko kofɔ o siratigɛ la ko a filɛ ka wulikajɔ kɛ wulikajɔ min kɔnɔna na jamana yɛrɛ bɛ taabolo min kan ni ka awɔ i k'a dɔn dɔ ɲɛfɔ a ye tilala k'a jira tuguni k'ale kun y'a fɔ awɔ i k'a dɔn Asimi ɲɛna ko Asimi ka transition in k'a to civiliw bolo ko n'o tɛ ko min ye communauté internationale n'o ye ɲɛmaa ye k'anw tɛna se ka an yɛrɛ bɔ barata i k'a dɔn k'a fɔ ninnu ye kumaw ye kuma minnu b'a to maa caman b'i hakili juru cani maa caman b'i hakili la munumunu ka se ka faamuyali sɔrɔ Mali ko bɛ lahaliya min kan parce que a ko Imam Mamudu Diko a b'i n'a fɔ an bɛ don min na i ko bi n ka cɛ min ye awɔ i k'a dɔn ko kɔni gɛlɛyalen don a bolo kosɛbɛ sabu a b'i n'a fɔ fɛn dɔ bɛ yen min a ye min kɛ hali bi min bɛ ka taama a conscience kan min bɛ se k'a to awɔ i k'a dɔn a nimisa o bina a la sabu ka bi Ibrahim Boubacar Keita ale kɔni bina Mamudu Diko awɔ i k'a dɔn a ka lahaliyaw n'a ka kɛwalew a b'i n'a fɔ yɛlɛma donna u la dɔɔni ko kuma na sa min ye mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques M5 RFP awɔ i k'a dɔn o de tun bɛ a bolo an bɛ don min na i ko bi o yɛrɛ bilama a kɛn bɛ awɔ i k'a dɔn Buruhayi sabu maa t'a dɔn a woro bɛ yɔrɔ min jango tɛ a kama fasirikɛba ko a ko Imam Mamudu Diko an bɛ don min na i ko bi awɔ i k'a dɔn bolonkɔnɔni sini ba ma bolonkɔnɔni
ɲɛsinin ba ma kuma caman be minnu danbɛ ka fɔ awai ka dɔ imam Mamudu Diko ma kunu sa min ye coordination des mouvements associations et sympathisants semasi awai ka dɔ olu ka maa ye n'o y'u ka ɲɛma ye n'o bɛ awai ka dɔ Ustaz Mamudu Diko ko fɔ k'a ye wuli ka jɔ kɛ ka taa ɲɛfɔli kɛ kuma minnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka fɔ ka taa ka t'olu ɲɛfɔ o de siratigɛ la Mamudu Diko awai ka dɔ ale kɔni bɛ donni minɛ i ko bi a y'a jira k'a fɔ a b'i n'a fɔ ale ma faamuya de faamuya ma sɔrɔ ale ka taabolo la o de y'a to waati dɔ la ale kɔni ale bɛ ka lagosi kuma nkalon ni awai ka dɔ t'a sidɔn o bɛɛ bɛ ka ta ka ɲɛsin ale ma Fasirike b'a ko a ko nin ko in kɛra awai ka dɔ ba kɔ jukɔrɔni kunu awai ka dɔ ba kɔ jukɔrɔni aseyi la Mamudu Diko awai ka dɔ an bɛ donni minɛ i ko bi maa caman kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔ diinɛma bɛ o la politiki ma kun bɛ o la Fasirike b'a ko a ko nin ko in bɛɛ lajɛlen ye min Imamu Mamudu Diko a b'i n'a fɔ a taara de ka taa i yɛrɛ ɲɛfɔ sabu n'i ye jateminɛ kɛ fɛn caman bɛ yen minnu kɔni fɔ n bɛ ka ɲɛsin awai ka dɔ belebele in ma n'o bɛ Imamu Mamudu Diko ko fɔ a ye awai ka dɔ fasodenw caman mɔgɔw kun sigi bɛ ka min kɔnɔ awai ka dɔ a ye caman a y'o ɲɛfɔ fasodenw ɲɛna sabu n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye awai ka dɔ Mamudu Diko ka nin déclaration minnu filɛ nin maa caman bɛ yen minnu kɔni awai ka dɔ u dabali banna sabu n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ Badilabugukaw ka belebele a kumana kosɛbɛ min ye awai ka dɔ maa dɔw bɛ yen a kɔni y'olu jigi waro sabu n'i ye jateminɛ kɛ olu kun bolo kunu Diko bɛna bɔ ka taa wuli ka jɔ ni cɛsiriw de kɛ ka Asimi ka sɛbɛkɔrɔ lagosi ka Sogɛli sɛbɛkɔrɔ pɛntiri ni ka awai ka dɔ jɔsi k'u ka ko kɛ c'est tout c'est fini nka Ala barika la ko Ustaz Mamudu Diko a ma tɛmɛ ni o sira ye Imam Mamudu Diko donc Ala awai ka dɔ ale imamu caman kun bɛ yen politiki tɔn maa caman olu kun bɛ yen a ko de siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ Mamudu Diko awai ka dɔ a ye bolokɔni ta ka ɲɛsin min bɛ ani fanga tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a daminɛ lawale fo kana se an bɛ donni minɛ i ko bi a y'a fɔ dɔw kuru k'a daminɛ Amadu Tumani Ture ni bɛɛ ko a ma ko ATT min ye Ibrahim Boubacar Keita ka taa tɛmɛ min ye Amadu Aya Sanogo min ye awai ka dɔ Mamudu Diko a ye dɔ fɔ nin ko bɛɛ lajɛlen na yanni a fɔ ATT yalima ka taa se IBK ma ni maa fila bɛɛ lajɛlen min ye Ustaz Mamudu Diko a y'a jira k'a fɔ ninnu kɔni kun bɛ fɛ ka awai ka dɔ ko de kɛ ko sugu dɔ ye awai ka dɔ o de kama ale kɔni ye wuli ka jɔ kɛ wuli ka jɔ ye e k'o de ma kɛ sababu ye ni ninnu surula wa a ko k'a lajɛ min ye awai ka dɔ Ustaz a ko ale yɛrɛ de yɛlɛla ka taa kuluba a donni kama ale taara jɔni nɔfɛ Amadu Tumani Ture ale y'a fɔ a ye min ye awai ka dɔ président nana awai ka dɔ na kun tɛ dɔwɛrɛ min ye awai ka dɔ i bɛ se ka min kɛ i k'o kɛ sabu min ye awai ka dɔ n y'a mɛn i ye kumakan min fɔ n'i kɔni y'a jira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko awai ka dɔ ne ye maa sugu min ye awai ka dɔ k'a fɔ i ka o kumakan in a mɛnna k'a jira k'a fɔ k'e dalen tɛ ne la bilen k'a jira k'a fɔ ne ye awai ka dɔ e jugu ye a ko kuma na n nana n'a ma ɲɛ k'a fɔ e yɛrɛ de ko ne ye jugu ye i y'a fɔ k'a fɔ ne ye jugu ye bisa ne kun t'i jugu ye kunun bi a bil'i kunna k'a fɔ e ka kuma in kama ne kɛra e jugu ye o tuma n b'a ɲini fɛ min ye awai ka dɔ ni garde corps de b'i bolo fɛɛrɛ kɛ o garde corps olu ka tɛgɛ dan kan n'u ma tɛgɛ dan kan ni n jiginna awai ka dɔ k'a fɔ ni min bɔra la a bɛ lakali tariku la tariku o ka d'a ye dɛ a bɛ lakali tariku la o siratigɛ la ko an ma tɛmɛ tile 3 kan min ye Amadu Tumani Ture a surula a ko ten dɛ o kuma Diko de y'a Amadu lata ou bien Ala de y'a lata ka sababu kɛ Diko ye Ala latigɛw de don ayiwa an kɔni k'a bila Ala latigɛ minɛ dɔgɔ baasi tɛ an kana taa kɛ kala ye Amadu Ture Nouvelle Horizon hali bi ale kuma bɛɛ a y'a jira k'a fɔ min ye awai ka dɔ nin ko bɛɛ lajɛlen a ko awai ka dɔ Diko y'o fɔ Amadu Aya Sanogo a ko bɛna donni min na ale ni Amadu Aya Sanogo awai ka dɔ o tɛ ɲɔgɔn dɔn tolérance zéro a ko nka Aya nalen ale ye fɛn caman ɲɛfɔ Aya ye a waatini kama CEDEAO ka accord cadre min kɛra ale ni Aya ka ɲɔgɔn ye de kɔfɛ CEDEAO ka accord cadre awai ka dɔ o kɛra min ye awai ka dɔ Amadu Aya Sanogo a kelen kɔ k'o ban min ye ko min tɛmɛna ale n'a cɛ ani Amadu Aya Sanogo yɛrɛ ka ko wolola min na a k'o fana ye fɛn ye min n'o dogolen tɛ a k'o ka bɔ yen min ye Ibrahim Boubacar Keita ye tiɲɛ don Imam Mamudu Diko y'a jira k'a fɔ awai ka dɔ ale n'u bɛ ɲɔgɔn dɔn a bɛ waati jan bɔ fɛn caman bɛ yen min tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ a ko maa dɔw bɛ yen u bɛ ka kuma u bɛ k'a fɔ ko awai ka dɔ ko in ye min ye ka na fɛnw sigi ɲɔgɔn kan fili donna minnu na k'olu ɲɛnabɔ a ko maa caman bɛ k'o fɔ n'o ye awai ka dɔ rectification ye a ko ale t'a to ye dɛ ale t'a ye de k'a lajɛya n'o bɛ wele ko clarification a ko kumana n'i ye jateminɛ kɛ min ye awai ka dɔ maa caman kun bɛ yen minnu kun bɛ taama ale nɔfɛ ka taa bɔ ale ye sufɛ Ibrahim Boubacar Keita ye nin kɛ tan a y'a don ta a k'olu kɔni ye bɔliw daminɛ nka waati dɔ nana kɛ ale kɔni y'a ye k'a fɔ min ye awai ka dɔ assemblée gouvernement olu ka ci ale sɔnn'o ma nka min ye président ye o ka taa ka bɔ yen o fana y'a dama ko wɛrɛ dɛ a ko kumana sa min ye awai ka dɔ Ibrahim Boubacar Keita a ye ko belebele k'ale ye dɛ sabu ale ba in bɛ tanya waati Ibrahim Boubacar Keita ye min kɛ
ale ti ɲin'o kɔ nga danbe fali kusamana min ye awai ka dɔn Ibrahim Boubacar Keita k'a ye ala de minɛ ka surasiw marifatigiw olu bila ka taa ale nɔfɛ ale ko tiɲɛ yɛrɛ la Ibrahim Boubacar Keita ye nin min kɛ a ye dansago fo misiri kɔnɔ a tiɲɛ yɛrɛ la nin kɔni nin kɛra awai ka dɔn ko wɛrɛ ye a ko ale bɛ min na i ko o bɛɛ min filɛ nin o si ma tila k'ale tɔɔrɔ ko fo don min na Ibrahim Boubacar Keita yɛrɛ tilala ka bɔ k'a fɔ mɔɔw ɲɛna ko ale ye awai ka dɔn terroriste de ye wa ale Imam Mamadou Dicko ale bɛ fɛ ka état islamique k'o de sigi jamana in kɔnɔna na ale ko kuma na sa ko in bɛ cogo min i ka dɔn a dama tɛmɛna o kuma ale taara ka taa min fɔ kɛnɛ kan bɛɛ bɔra o kalama k'a fɔ mɔɔw ka taa ko in banna mɔɔw ka taa ko in banna o dɔgɔkun kelen a m'o bɔ ko in kɛra cogo min o fana dɔɔnin don Dicko n terikɛ ne m'a fɔ de a bɛ fasiri de kɔnɔ a fɔra de o a fɔra a bɛ fasiri kɔnɔ wa caman fɔra a la fasiri kaba a ko nin min filɛ nin bɛɛ de ye kumakan ye kumakan minnu ni awai ka dɔn olu bɔra maada n'o ye awai ka dɔn Ustaz Mamadou Dicko ye a ko an bɛ dɔnni minɛ ko bi min ye awai ka dɔn nin bɛɛ tɛmɛnen ale Ustaz Mamadou Dicko maa minnu nana n'o ye awai ka dɔn Ashimi n'a ka mɔɔw ale n'u ti ɲɔgɔn dɔn dɛ nga waati min na ale ye n'u ye ɲɔgɔn dɔn ale kɔni ye fɛn caman f'u ye ka hakilina caman f'u ye min bɛ se k'a to jamana in bɛ se ka basigi cogo min min bɛ se k'a to jamana bɛ se ka lafiya cogo min a ko o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen u ye coup d'état kɛ ale kɔni y'u wele Ashimi n'a ka mɔɔw u ye ɲɔgɔn sɔrɔ min bɛ se k'a to ko in yɛrɛ a bɛ se ka nɔgɔya cogo min Dicko a y'a jira k'a fɔ min ye awai ka dɔn u k'a lajɛ communauté internationale bɛ se ka bɛn cogo min sabu min ye awai ka dɔn fanga ye a k'a di civiliw ma n'a m'a di civiliw ma ni communauté internationale a laban a bɛ gɛlɛya dɛ k'ale y'a fɔ a ye ko Ibrahim Boubacar Keita a sugandira fasodenw fɛ ale ma siga ale ma yira ka ci d'o ma yɔrɔ aw minnu ye sɔrɔsiw ye k'aw nana n'a ka marifa ko ale tɛ siga dɛ ko n'aw y'a kɛ ka ɲɛ o don n'aw dun y'a kɛ ka tiɲɛ awai ka dɔn k'a fɔ k'aw bɛ ne Dicko aw bɛ n sɔrɔ aw ɲɛ Mamadou Touré min ye Nouvelle Horizon ale sɛbɛkɔrɔ kumana koyi a ko Dicko ye nin kumakan ninnu bɛɛ fɔ o de siratigɛ la min ye jumadon kalo tile 5 n'o ye juin kalo ye n dɔgɔ o wolola min na o kɛra min ye a bɛ da tariku la siga tɛ a la a ko nka yan'o cɛ wulikajɔw kɛra ale nɔfɛ ale ka premier ministre ɲini ale taara maa nɔfɛ n'o ye Ablaye Idrissa Mayiga ye karisa na ɲaama i ka kɛ premier ministre sabu maa dɔ y'a fɔ ale ɲɛna n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye ko wari ko la Ablaye Idrissa Mayiga ko a ɲɔgɔn Ustaz nin ma ɲɛ a ye nin ma ɲɛ i bɛ ka de ka kuma bɛɛ laminɛ ka ayi ɲɛma Ustaz yɛrɛ ka problème ye a ka problème ye o yɔrɔ ninnu mɔgɔ kuma ka mɔgɔ lamɛn ka juger ka taa Ablaye Idrissa Mayiga de ɲini ka n'o d'a ma ala farala an kan koyi a ka haramu ala farala an kan ne ni Ablaye Idrissa Mayiga an taara Gawo ne ye Gawo a ɲɛgɛn ne b'a dɔn ne bɛ nin dɔn a ye se kɔni talen bɛ ale Gawo yɛrɛ to e b'u dɔn o de tun bɛna kan safu ko i bɛ ka y'a fɔ ko ka ɲi ko wari ko la k'i kan ka da o la on n'est pas baba ye ka Ustaz ye sage ye cogo cogo non nin kelen nin kɔni nin ma bɛn ha ayi baba ni ayi ma bɛn o ɲɛma ɲɛ wɛrɛ dama tɛ koyi ka tila tuguni min ye awai ka dɔn Mokhtar Wane ja kuma caman tun bɛ fɔ bil haki do koyi ja baba ka cɛ de ye Mokhtar Wane de ye Mamadou Dicko de ye Mokhtar Wane de ye a ko ten ale de y'a ci a yɛrɛ y'a fɔ kunu dɛ a y'a fɔ a ma dibitaba ma yala foyi tɛ kelen a y'a fɔ ale de y'a fɔ Mamadou Dicko ale de ye Mokhtar Wane di a ko ten Mokhtar Wane dun k'a ni bandaw tun bɛ jɛ kelen na Bamugu o tun bɛ fɛ ka jamana dafiri ni surasi ninnu ka jamana marali u tun bɛ fɛ k'o tiɲɛ o ko ten e de y'o diba ye n'o ni sababa bɛn ni surasiw ma e considération bilen i t'i sigi i ka to misi wa ɲɛma a nacogo fana ma ɲɛ di baba ka na ɲɔgɔn nɛgɛ tiɲɛ yɛrɛ la jamana in kuma man di n'o tɛ cɛkɔrɔba yɛrɛ y'a fɔ cogo min na Mokhtar Wane nacogo a ma ɲɛ ka bɔ Burkina Faso ka n'i ka minɛ non ko jamana ko kuma sera awɔ ko ni ne yɛrɛ tun b'a dɔn ne yɛrɛ tun bɛ bɛ se ka kɛ ko jamana mako bɛ minɛ o sadi fɛ jamana komi jamana ko don jamana mako bɛ se ka jɔn yɛrɛ la n fana mɛnna arajo baara in na kosɛbɛ san 20 ni kɔ n b'a la a t'a lajɛ hali communication n'a sera k'o di yan i bɛ se k'o kɛ ala bɛ se ka dɔɔni kɛ kosɛbɛ ala k'an ni sababa fasiri hali bi n dɔgɔ an bɛ taa n'a ye Amani Touré a ko kuma na sa min ye awai ka dɔn ale kɔni ma ale ye min di ale ye min fɔ o ye Mokhtar Wane nka Mokhtar Wane ye maa dɔ ta o y'o ta parce que ale n'o ka surun ɲɔgɔn na n'o ye Mohamed Saliya Touré a k'o ka bɔ yen ale kɔni ye maa min di o ye Ndunga Mayiga Amadu Ndunga Mayiga ale de y'o di Mokhtar Wane ma yalisa awai ka ka se ka baara kɛ n'o bɔra la ko maa tɛ yen min bɛ se k'a fɔ k'ale ye maa di a k'o ka bɔ yen an bɛ don min na i ko bi a y'a jira k'a fɔ min ye Ashimi Goita ka dɔrɔmɛ tɛ ale kɔnɔ n'a b'ale kɔnɔ ale ka taa fɔlɔ lahara a ko nka
min ye Mokhtar Wani ale wulila sunkalo dɔ fɛ ka laɲinini kɛ min bɛ se ka to fantanw bi dɛmɛ min ye enveloppe kɔni million 10 kɔni cira ale ma ale bɛ se ka kow kɛ awɔ i ka dɔn ko ye cogo min na 10 millions bon ni yaba nin kuma mun na tan nin tɛ fɔ baba nti attaqué fo ma baba attaqué tɛ bi mais bon de toutes les façons a bɛ fɔ Oustaz a bɛ fɔ a ka ɲi c'est bien. Donc 10 millions. 10 millions. Ko pusu ay nyama kan ni o de ato gafe nya fie ngwa atali mani. Ay nyama. Mo ni baba da bi na tige nya amina da tige. Baba ka fomia ka bon kosobe. Aka bon. Aba fomia ko yi. Wallahi aba fomia. Fasiri ka ba ko. Ako fasiri nga jande. Ko de sira tige la. Ni ye imamu ya ko ni wele dake. Emsengi mo o be se ka ben chuko mi. Jamana nyira am be se ka do dakelen fe. Ka bo dakelen fe chuko. O be temene ko ka boyi. Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest. No ye CEDEAO. Imamu yu wele be se ka hina aw na chuko mi. Am mango to chuko mi. Min be se ka to jamana yi abin noya. Sabu imamu ay kuma minu ngo be ba jira ka fo. Anga na nyu anega ni sorasi nun ti japa jon kele na ko. Sika tala de. Ay de japa ko mali kono benti ani communauté internationale yere banti ga be andum bi kele mina bi o de communauté internationale ka se ka ambuja malien famba be o de faso be o donga ani communauté internationale ka bembalia o benete mama o fana fe o ka fo baba ide awo ay kuma mo de ida koy ako fana ko o be kuma ba o fo klefe sufa o be ngunu makata ya fo deli bon no lu be bora o mamuda abi manya do ana tarati manya do ana baba yere fana ka do fo de angoni mamu bunya ba nyoro amba bunya sabu anga almami do anga dina nyama do ale do conseil islamique ayo ke chokoroba do bana yimma ba fana do wa chokoroba do anga pajier jidoni mi aketo jidoni mi wa anga pajier save anti machito e ka doya ayi non ayo o tike de ati doya nyana bata mais wati do ma ke jamana kula an bi jamana inta ko baba abana bo fi de bi jamana inta de awo ma shi ti se ka dorme di ama ko shi ma dorme da ma shi ti se ka dorme di awma ka nga usaju buruja an wana ziki ko buruja abada tike de atike mais an fana sambi duru magwe hakli juru ka nga chani koyi ko sona nga se ka analyse do ke ka fuyale do ke awo ambi doni mene ko bi dike ni minun fle ne surasi minun fle fanga be minun bulu anga na nywa nega ashimi dulu apembele mbisa va ka gride ama no ne dulu inga dulu mulle no de dulu fensele do malien kuna ko sona okuma ni mami mi chugo don dulu inda bambi kunu kana sigala ala kan ni sababe ami o baba bi ya fama awa ya fara bita ko ni ala kan che obuzu kite kale bi bo pasi ka ko 6 mois baba ya baba dilla baba toi baba dilla sa ima ya fukuma kuma yini ka zara so so mai na ala ka kuma foto mai ne tala abika toji e beta ka antuta wa wallahi kanata de akara ke danga to nyambul ambulo baba sando kanata ni ne ka chorbo bi talon wati mo kade e fana ka éclairer ni wati do sira atuta kuma kelengele nu do wati bete ala ka ndi sababe ya rabbi bismillah nema albi ametane kuna foni do mina ka fara doka nema afingo dunga da shebalitea ikote bele ni turiya tea awo dondo temena kuma ka ne taloya fo baba ba fo ki kan talo nema bondura FM page kawo ni ala ke tipaka hal ni bora kan bika telefone chorala tipaka de bismillah ala ka je ka tama amina ya rabbi nema ni mina ka fara ninga aba bugune wa aba ajiya munye sodde bama ko ne be mbulu dombe bonni aliye ni mborana aye mamu kuma ndo kono odi Umar Anguiba ali bi munye imam Mahmoud Diko munye Umar Anguiba akuma ndo imam ga babu koni odi ka ako munye ancienne autorité mouradi M5RP ko ayare la jeya akla ka munye dangali ndi malidoma munye imam Mahmoud Diko ako kunu ni yaji temina kalaje abena munye Novembre kalo klimuga ani shekima dambafla ani samuga ani kele imam Mahmoud Diko wati munna munye Qur'an kalon bela jilem banen kofe munye sili fanani lanzara o kon nywanchi la imam Mahmoud Diko aduna kene konnala kene ne bi na ka fa ko munye kuna fondila chaman de ne bore na fa lahara bolomba waso sabuga ma chaman ko mefika kibore en koninka adon eni bura kumbe kosobe fatika baka fola ako kunu ko imam Mahmoud Diko ka damina ibeka bini koro fa munno obeka takale sigare fo kana siami domina na fo bi koro fa laba mu yere bendo ya sebe koro toro o de kaira ka fa ko afarando francika a jamfata ni nganye
ɲɛsi jamana in ma k'a ni faransi ambassadeur n'o ye Joël Maire k'u ka ɲɔgɔn ye kɔni o cayara duwakun o cayara waati in kɔnɔna la Mamadu Diko a ye mɔgɔw kɔni la kunnafoniya a ko nin kɔrɔfɔ in ko a sɛbɛkɔrɔ digira la ne fɛn digira ale himamu na o de ye k'a fɔ ko ale bɛ taa fara mun ye nanzaraw kan maa minnu yɛrɛ bɛ n'ale y'u kɔsɛbɛkɔrɔ kɛlɛ k'ale ka taa far'u kan k'u k'a fɔ ko ka jamana in ka a dafiriya k'o ye fɛn ye bi a ma bɛn a ma bi a ma bɛn a ma sini fatirigaba ka fɔ la imamu kɔni y'a jira k'a fɔ nka o t'a bali k'a fɔ ko ale kɔni ko a bɛ sabali a ko ale ye nin maa ninnu kɔni fara ɲɔgɔn kan a m'u fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko don n'a nataw la k'u ka wuli ka fanga in kɔni ka a kɛlɛ koyi ale miirinata ale hakilinata ale y'o di imamu Mamadu Diko a ko a bɛ don min na n'a fɔ ko bi malidenw ko waati sera mun ye bɛnsɔngɔniya juguya jugu fara farali ko an k'o bɛɛ lajɛlen bila ni k'an bolo di ɲɔgɔn ma tiɲɛ kan walasa mun ye gɛlɛya a bɛ se ka fura ka bɔ jamana o kɔnɔ la cogo min na imamu Mamadu Diko a y'a jira kɛnɛ kan kunun a ko i bɛ na ye k'a fɔ ko jamana denw yɛrɛ an yɛrɛ de fililen don ɲɔgɔn ka cɛ ma kosɛbɛ koyi o sabu kɛ an tɛ ka sigi an ka kuma sigi ka kuma o tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ la n'an dun ma sigi ka kuma ka marasi k'a batiri an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ la o la ko mun ye bana ko a fura sɔrɔli ko a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ imamu Mamadu Diko hali bi kunun a y'a jira k'a fɔ ko an bɛ don min na n'a fɔ ko bi jamana a kalifalen don maa min ma n'o bɛ transition maaw kofɔ ko an ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan mun ye jamana kɔnɔdenw u n'u bɛ se ka don da kelen fɛ cogo min na ni ka bɔ da kelen fɛ imamu Mamadu Diko a kɔni y'a jira k'a fɔ nin ye ale miirina di wa nin ye ale hakilinata di ale bɛ fɛ mun ka kɛ malidenw ko an bɛɛ lajɛlen de ka fara ɲɔgɔn kan maa minnu bɛ nin waati in na n'olu kɛlen bɛ ka kɛlɛ yɛrɛ dama k'a tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la ni siyako kɛlɛ bɛ yɔrɔ min na k'a bɛɛ lajɛlen ye malidenw de ye ko an ka fɛɛrɛ kɛ k'u wele k'u sigi u n'u hakili kɔni k'o yira ɲɔgɔn na ko hali bamanci minnu bɛ nin waati in na n'u bɛ ka taa bin maaw kan ka maaw ka dugu ni ka a jeni balow bɛ ka jeni ko an ka fɛɛrɛ kɛ n'u k'u wele ka kuma walasa mun ye ala bɛ se k'u sɔn hakili ɲuman na cogo min na imamu Mamadu Diko o n'a ta bɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko maa minnu bɛ nin waati in na n'o ye bamanciw ye u bɛ ka maaw ka malo minnu jeni malo foro minnu jeni k'u k'a dɔn k'a fɔ ko silamɛya kɔni m'o fɔ cogoya si la wa silamɛya kɔni o b'o sɛbɛkɔrɔ kɔn fatirigaba ka fɔla mun ye Umaru Angoyiba ye ɲɛma n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ kɛnɛ in ka i n'a fɔ i bɔra k'i da don a la imamu Mamadu Diko a ye kuma fɛ ka ɲɛsin mun ye communauté internationale maaw kɔni o ma u ye ɲangili mun ta ni ka jamana in ka a sɛgɛrɛ a ko ko mun ye CEDEAO ye fo ka taa fara mun ye communauté internationale kan u kan ka fara ɲɔgɔn kan ne ka jamana ni ka a jukɔrɔma tintin an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ la cogo min na ko n'o tɛ jamana in filɛ taabolo min kan n'a surutula k'u sigi n'a ye k'a fɔ ko an kɛrɛfɛ jamana fɛn fɛn bɛ yen bɛɛ lajɛlen b'a a kɔlɔlɔ k'o sɔrɔ imamu Mamadu Diko a ka kuma kuncɛ la a ko a b'a ɲini malidenw fɛ an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ mun ye bɛnsɔngɔntiya juguya foyi ko an k'o dabila mun ye ɲɔgɔn kuma lamɛn ka taa maa dɔ kɔrɔfɔ maa dɔ ɲɛna ta ka maaninfin k'i minɛ n'o ye k'o ye fɛn ye ko tiɲɛ la ko fɛn bɛɛ ta tɛ ko Mali bɛ yɔrɔ min na sisan an bɛɛ lajɛlen kan ka fara ɲɔgɔn kan ni ka jamana in kɔni ka a wuli k'a jɔ ti caw an y'a sama ka bɔ sɔgɔmada in na mun ye sɔrɔda Bamako o kɔnɔna la Umaru Angoyiba ale kalimukalatigi ɲɛma i bonya b'a la n'o kuma ɲɛna a fɔ baba ɲɛna ne ka cɛkɔrɔba dɔw ma an bɛ ɲɔgɔn bilasira ayi baba ti taa sa ka ɲɔgɔn la a ti taa o baba kɔni taa o to ne ma a ti taa hali n'i ye ka numéro changer n bɛ taa France ministre de la communication fɛ ni m'a fɔ a ye i ka numéro a bɛ segin i ma jagoya a ti taa o a ti taa wa page in bɛ nɔrɔ i ten na ka yaala n'a ye a ti taa sa a ti taa n'i ye i bɔra i yɛrɛ ka page la baba Adama Ture an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a fɔ a ɲɛna ko ne ko awa i ka dɔn Ustaz Mamadu Diko kuma bɛ fɔ maa ɲɛna bonya kɔnɔ kuma bɛ fɔ maa ɲɛna min ye karama kɔnɔ anw ma dege maa lagosi la an ma dege maa dɔgɔya la Ustaz Mamadu Diko minnu y'a bila awa i ka dɔn communication in na tiɲɛ yɛrɛ la an kana ɲɔgɔn nɛgɛ nin waati nin juguya in communication a ma ɲɛ sabu yan'a ka bɔ yɛrɛ min ye awa i ka dɔn Baba Ibrahim Boubacar Keita o ka maaw olu ye fan bɛɛ kɛ sɔ ni makɔrɔni u ye fan bɛɛ kɛ u sen n'o ye non min ye an y'a fɔ Choguel dégage i bɛ Hachimi i bɛna ye min ye c'est-à-dire olu yɛrɛ de ye ko bɛɛ tiɲɛ i n'a ko kana kɛ tan wa ale kɛlɛla ka taa kuma min fɔ a b'i n'a fɔ o fanga min kɔrɔ min filɛ nin o yɛrɛ fana bɔli cogo dɔ la o nimisa don wa kosɛbɛ taara o min don o fana ye maa kamana bila Idrissa Maïga o tɛ i bɛ kan nalen wa kunun ko ni ɲɛma kɛnɛ in kan bɛna ye k'a fɔ ko mun ye parti politique maaw a caman tun bɛ yen u tun bɛ yen a tɛ i bɛ kan nalen wa jango minnu yɛrɛ bɛ fanga in kɔ nin waati in na olu de tun bɛ yen olu de subuku Idrissa Maïga wa kuma caman fɔra fana nomination ninnu o ma bɛn dɛ ja nomination caman kɛra ale yɛrɛ b'o kɔ Mokhtar Wane o n'a ka doniw bɔra Burkina kana jigin e fɛ o taara Suma k'o dugumajɛ o kɛra premier ministre ye an m'a jateminɛ k'a lajɛ ni bonya ti fila ye dɔ kɛra
baba ngo fana fo de me o fana ye min kɛ o fana ma bɛn dɛ ni imam ko ko a bɛ fɛ aw ka ɲɔgɔn ye aya to ani cɛkɔrɔba ka ɲɔgɔn ye a ka kumaw falen ni min don min ma bɛn a k'o fɔ n'a y'a sɔrɔ a b'a ladi a ka to misiri kɔnɔ waati min bɛ nin waati na a k'o fana fɔ a ye a banna o de don n'o tɛ kunun ta yen o fana jɔ t'a la dɛ tiɲɛ yɛrɛ la a sortie kɛra ne cɛkɔrɔba ye audience ɲini u fɛ sortie yɛrɛ ten e y'a mɛn ayi a ka ɲi bon ok a banna tɛmɛ o kuma to tan an ka yen kana se ko ma baba kana na y'an bila joona ayiwa baba bon an bɛ bi ta in to tan an bɛ bi ta in to tan e yɛrɛ b'a dɔn tigitigi min ye a ka d'an ye e b'a dɔn tigitigi imam kɔni a ka d'an ye sa ko sira fɛ ni kalanko sira fɛ alhamdulilayi mais nin domaine min filɛ nin ye ninnu a ka farati nin na a ka cɛ in n'o ye cɛ tɔgɔ dɛgɛ su saba o ye kuma caman fɔ dɛ dɛgɛ su saba kuma caman bɛ yen a kuma waati tɛmɛnen na dɛ a bɛ ɲini ka kɛ bili haki y'an bolo dɛ a ka kuma ninnu ka kuma ninnu bɛ ɲini ka kɛ bili haki a kuma waati tɛmɛnenw na dɛ ja a bɛ fɛn caman kalama faramafɛn dama de bɛ ɲɔgɔn kɛ yɔrɔ dɔn le meilleur juge c'est le temps awɔ le meilleur juge c'est le temps an ka taa an k'a di ala ma an ka taa ɲɛma non an bɛ taa an bɛ taa an bɛ se min ye awɔ i k'a dɔn Mahamadu Fofana l'indépendant ale kuma bɛɛ nka yanni an ka taa min ye Amadu Degoka min ye an ka dɔgɔnɔ émission sigiba an b'a fɔ k'a sɛw a sɛw ma awɔ a po o fana ye dɔgɔnɔkan ye Denaw o fana ye dɔgɔnɔkan ye o kumana Asimi ko awɔ i k'a dɔn a bɛ ka wulikajɔ ni cɛsiriw kɛ sabu a ka premier ministre o dɛsɛra ka politique mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan min bɛ se k'a to assise nationale awɔ i k'a dɔn de la refondation o bɛ se ka kɛ cogo min n'o ye sigi ka fɔ ye colonel Asimi Goïta b'a filɛ ka wulikajɔ de kɛ sa min ye direct ɲɛ ani politique mɔgɔw ko ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya a ko in kɔni daminɛna nka bi politique ma a bɛ se ka kɛ nin waati in yɛrɛ la yɛlɛma ni tilefana t'o dunna don a tɛ ko cogo dɔn nka ni ala sɔnna mun ni jamana ɲɛma u kan ka ɲɔgɔn ye min bɛ se k'a to hali bi jamana in bɛ se ka jɔ cogo min Patirikɛ b'a ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn parti politique caman bɛ yen u ka banbaganciya o kɔni kɛra sababu ye assise nationale de la refondation o kɔni o bɔra a tɔgɔ kɔrɔ min ye awɔ i k'a dɔn nin ko bɛɛ ye a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ sabu ni jamana ɲɛmaa ka danayama min bɛ n'o y'a ka premier ministre a bɛ n'a fɔ u ka min ye kelen na a ko de kama colonel Asimi Goïta wulila a ye bɛɛ fɛ ka misijugu ta gere ma bisa min ye parti politique ninnu a n'a maa caman k'u bɛna ɲɔgɔn ye min ye kuluba ye u bɛna ɲɔgɔn ye min kɛ dɔwɛrɛ tɛ Asimu bɛ min na bɛɛ b'o dɔn a bɛ awɔ i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiriw bɛɛ la min bɛ se k'a to jamana hali bi a bɛ sigi arayi kan Mali kɔnɔ Mali kɔ kan min bɛ se k'a to Mali yɛrɛ a bɛ bonya cogo min président de la transition kuma a ye wulikajɔ min kɛ dɔwɛrɛ tɛ dialogue direct kuma ɲɔgɔnya ɲɛŋɔ an ka fɛn dɔ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna an ka ɲɔgɔn faamuya n'o y'a sɔrɔ jamana ko don ni ko wɛrɛ don sa ni min kan ka kɛ o fana na kɛ Patirikɛ b'a ko a ko n'i y'a lajɛ a ka premier ministre jɔn ko ala awɔ i k'a dɔn k'o dɛsɛra n'o bɛ Choguel Kokala Mayiga ko fɔ sabu bere dalen b'o kun awɔ i k'a dɔn tiɲɛ don wa nkalon don wa ala de ye a dɔnba ye en tout cas ani politique mɔgɔw kɔni bɛ taabolo min kan u ka sɔ tɛ ka fin da kelen na kelenna kelen u tɛ k'o lajɛ sabu assise nationale de la refondation o kuma min fɔra Choguel y'a sigili min kɛ awɔ i k'a dɔn a kɛra sababu ye a ko kɔni a bɛ ɲini ka daba walu Patirikɛ b'a ko a ko président de la transition Asimi Goïta filɛ ka wulikajɔ de kɛ sa a yɛrɛ k'a sen don baara ninnu na min bɛ se k'a to faamuyali bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min a ko de kama min ye awɔ i k'a dɔn a ka premier ministre n'a ma ɲɛ k'a fɔ o ma se ka awɔ i k'a dɔn wulikajɔ kɛ a yɛrɛ ko a bɛ kow ta ba la Patirikɛ b'a ko awɔ i k'a dɔn politique tɔn caman de bɛ yen o ɲɛmaw olu kɔni bɛ awɔ i k'a dɔn hakilina ni miirina min b'u la min bɛ se k'a to u bɛ se ka ye awɔ i k'a dɔn ko in kɛnɛ kan u caman ye faamuyali sɔrɔ kow la nka caman bɛ yen minnu kɔni ko awɔ i k'a dɔn u ti taa awɔ i k'a dɔn u ti maa ci u mago ti ko la min ye awɔ i k'a dɔn assise in na nka kuma in ti da kuma ɲɔgɔnya ko Choguel Kokala Mayiga ale de ye gouvernement ɲɛmaa ye wulikajɔ ni cɛsiriw o de bɛ kɛ fan bɛɛ fɛ o kumana sa min ye awɔ i k'a dɔn ale yɛrɛ ye kumakan minnu fɔ o don ko ka ɲɛsin mouvement démocratique ma n dɔgɔ kɔni nana ka na ko bɛɛ nɔ maa minnu bɛ yen n'olu ye 26 mars 91 n'u y'o kɛ i k'a dɔn k'a fɔ a n'olu de kari bɛ ɲɔgɔn na bi a ko kɛn bɛ kabako da ye sabu tiɲɛ don wa nkalon don wa o kɔni kɛn bɛ k'a nɔrɔ a la k'a jira k'a fɔ Musa Tarawele ka hakilinaw n'a ka miirinaw o lafasaba jɔnjɔn k'i k'a dɔn k'o ye Choguel Kokala Mayiga ye Patirikɛ b'a ko a ko chef de l'État jamana ɲɛma kumana sa an bɛ don min na i ko bi ko ɲɔgɔn t'a bolo dɛ sabu ani politique maa minnu bɛna ɲɔgɔn ye n dɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ disibaw don belebelew don i k'a dɔn a n'u bɛna ɲɔgɔn ye
min bɛ se ka to transition ko kuma u bi jɛ k'o fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ a ko président min filɛ Asimi Goïta a yɛrɛ bɛ don min na i ko bi a tile kelen m'a fɔ maa ye transition dan ye nin ye transition bɛ taa nin cogo la an bɛ taa nin cogo la kalo 18 min dira an bɛ bɔ a kɔnɔ an bɛ to a kɔnɔ a tile kelen b'o fɔ maa ye nka a ka premier ministre siga t'a la a n'o b'i da bɛ file kelen na koyi sabu o kɔni bɛ wuli ka jɔ sugu bɛɛ la o bɛ ka kuma sugu bɛɛ kɛ wa hali CEDEAO cikan dir'u ma a dun tɛ se ka wuli ka t'o kɛ abada dugu Asimi t'o kala Patrick Keba a ko di a ko parti politique minnu bɛ yen ani regroupement minnu bɛ yen n dɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn minnu kangalama fasalen don ko fo kalo tile 27 février kalo kalataw ka kɛ n'i y'u ta k'u jɔ k'u lajɛ parrainage awɔ i k'a dɔn o sen b'a la o bɔlen kɔ ka bɔ yen parti jɛkulu caman bɛ tɔn dɔ kɔnɔ n'a bɛ wele ko awɔ i k'a dɔn cadre d'échange et des regroupements de partis politiques o do dɛ Useni Amiyagino une transition reçue bi a ɲɛmaya bɛ RP maaw a b'olu de bolo parce que Keba ko nin bɛɛ bɛ a la kuma n'a fɔra nin bɛɛ ka taa sigi Asimi ka ɲɔgɔn ye n dɔgɔ a ko laban a bɛ kɛ ko dɔ ye koyi nka parce que Keba ko a ko fan dɔ fɛ min ye i k'a dɔn transition u bɛ fo kosɛbɛ sabu u ye baara dɔ kɛ baara min kɔni b'a jira k'a fɔ ŋaniya ɲumanya b'u yɔrɔ ka ɲɛsin jamana in ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u taara Vladimir Poutine ka dugu la min ye i k'a dɔn pankulu an y'o san ka na n'o ye minɛnw caman dira an ma olu nana Mali kɔnɔ kɔni k'o ye fɛn ye fɛn min ni an kan k'u fo o tɛmɛnen kɔ tiɲɛ yɛrɛ la lakanabaliya o ɲɔgɔn ɲɛnen don jamana in kɔnɔ kuma u bɛ sɔn ka kɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen n dɔgɔ min ye i k'a dɔn sɔngɔw yɛlɛla bi n'i ko i bɛ tulu san habu kabako n'i k'i bɛ malo san habu kabako n'i ko i bɛ i k'a dɔn sɔ san lakaw ka fɛ n dɔgɔ yɛrɛ t'i ye la bilen a t'i ye o sɔ wa ni e yɛrɛ tɛ sɔ t'i ye ni e yɛrɛ tɛ a tɛ maa bolo a bɛ e de bolo o ye mun ma sugu ye n ye kuma jugu fɔ e tile kelen sɔ ye ne bolo min sɔfɔlɔ tɛ bolo wa a ma ɲɛ a ma ɲɛ kɔnɔw y'a bɛɛ dun ŋaniya kɔni a ma ɲɛ kɔnɔw y'a bɛɛ dun a ma ɲɛ ne sɔ kɔni bɛ ɲini e bɛ ne marakɛ mun na n ye tɔgɔ fɔ yan sɔforo sɔ mɔgɔw ka kɛ n sirifɛ dan ne ko sɔforo o sɔforo bɛ a sɔ ma ɲɛ fiyewu a ma ɲɛ ayi tiɲɛ yɛrɛ la a ma ɲɛ kɔnɔw ye kabako kɛ a ma ɲɛ kɔnɔw yɛrɛ dama tɛ ko ji tigɛra sɔ kan a kɛra sɔbulu ye kosɛbɛ a ma ɲɛ kosɛbɛ o bɛɛ de ye problème ye o Patrick Keba ko a ko kuma na sa min ye bilama i k'a dɔn gouvernement i k'a dɔn a bɛ ka wuli ka jɔ ni ko sugu bɛɛ kɛ min bɛ se k'a to jaabi ɲumanw bɛ sɔrɔ nka a tɛ taa fiyewu f'an k'an tɛgɛw di ɲɔgɔn ma a ko nin situation min filɛ nin n dɔgɔ min ye i k'a dɔn jamana ɲɛmaa ko bɛ kɛ sababu ye an'u bɛ jɛ ka nin bɛɛ batiri ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ye a ko premier ministre Sogɛl Kokala Mayiga hali an bɛ don min na i ko bi k'a fɔ ko a kelen don a kelen tɛ koyi baaraw bɛ sen na nka ni Ala sɔnna ma n'a wolola min na bi an tɛn'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye parti politigiw bɛ kɛ cogo min a n'a bɛ ɲɛ cogo min an tɛn'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye n'o tɛ maa caman ye kuma caman fɔ Sogɛl Asimu ka parti politigiw bisimila Sogɛl t'a la nɛni don dɔgɔyaman don Sogɛl bonyalen tɛ a kɔni b'a bɔ kelen na bila u m'a faamu n dɔgɔ fɛn kelen min don n bɛ min f'i ye Sogɛl Asimi tɛ se ka Sogɛl bila ka taa assise organiser ka sɔrɔ a yɛrɛ bɛ ka mɔgɔw kuma ɲɔgɔnya n'a bɛ ka mɔgɔw kuma ɲɔgɔnya n'a n'u bɛnna la Mali ko don dɔ ka jɛ dɔ kɔ dɔ ka jɛ fɛn dɔ ma e b'a bila ne b'a bila e bɛ dɔ ta ne bɛ dɔ ta o n'o ɲɛ sɔrɔla Mali bɛ avancer parti politique minnu don maliyɛnw de don Sogɛl n'est pas indispensable a bɛ se ka yɛlɛma dɛ a bɛ se ka changer mais min kan ka kɛ min ye an k'o ko mais toujours an de b'a sigi ka kow négativer ça aussi c'est pas bon dɛ a bɛ komi maliyɛn yɛrɛ de b'i sigi ka danga don a yɛrɛ ka dugu ma c'est ça le problème an yɛrɛ de b'an sigi k'an ka dugu danga fɛn fɛn mana kɛ o de négativer dɔw de bɛ Facebook sanfɛ yɛlɛma radio so n'o kabako de y'o ye c'est pas possible o to yen cɛ an ka jamana an ka positiver sa walahi ni fɛn fɛn kɛra an k'an da ɲuman don a la a banna Ala k'o dɔw ni sababa bɛɛ kosɛbɛ maa tɛ ka dɔw mɔgɔ ko ye ne yɛrɛ de tɛ fɛ ka Gawusu ye ne yɛrɛ de tɛ fɛ ka karisa ye Asidiya, Nyangoya, mais non, c'est pas non, c'est pas possible. Kabako do koyi. Baba ka cɛ ye o fɔ kunu dɛ. Ayi a y'o mun fɔ. O ye tiɲɛ dɛ. O wulibali ye koyi. C'est vrai. An bɛ bɛnsɔngɔn tiɲɛ mun na. A fɔ y'an fɛ bi sini ka taa yɛlɛma y'an fɛ. Dugu tɔw caman bɛ yen. Fɛn bɛ karisa bolo a bɛ fɛn dɔn. An ka gɛrɛ a la n'a ka jɛ k'a fɛn. A ka fɛn dɔ fɛ an ye. O bɛ yen. Mais anw fɛ yan. Fɛn bɛ karisa bolo a bɛ fɛn dɔn. An b'a fɔ a ka bɔ yen. O de y'a ko bɛɛ ye. An b'a si la turu an b'a kɛ fɛn dɔ ye. An t'an ta. Bon n'o i bɛ se k'o kɛ mais a bɛ mun ɲɛ. Fosi. E yɛrɛ ka nafa kama. A taara yɔrɔ min e yɛrɛ bɛ taa yen. E yɛrɛ ka nafa kama. Bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Sini i bɛ t'i ɲɛ jɔ a ɲɛna o. Hali sini an tɛ siran sini ɲɛ ma. A tɛ ja dɛ. Sini in tɛ ja dɛ. Ayiwa. Maa caman bɛ tile gan na dɛ. Ala k'an ni sababa bɛn. Yara biya ma. E ka kuma tɛ yan. A bɛ komi don dɔ la an taara Éthiopie. An bɛ Éthiopie.
ko waati sera avion kun jɔlen don fɛn dɔw kun bɛ ka kɛ an jɔlen bɛ kɛrɛfɛ ko waati sera anw bɛ ka girin ɲɔgɔn kɔ an kun jɔlen bɛ kuma na parce que an kun bɛ délégation min na o ye balontannaw ka délégation ye donc waati sera yɔrɔ min mɔgɔw girin-girinna ka taa dɔ jɔlen bɛ yen a y'i kan dɔ tubabukan na ko sûrement ko ça c'est les Maliens awɔ o kɛra Éthiopie ne ko n ko bati anw ka kiri tɔ fa o sûrement ça c'est les Maliens ko ni jugement kɛtɔ ye ni ye maaw purilen yɔrɔ min na discussion cayara yɔrɔ min na ka ɲininkali k'anw b'a la anw Maliens Ala ka ni sababa bɛɛ Ala ka ɲɛ ka d'a ma n dɔgɔ jamana in kɔni an bɛ kɛ jamana in Ala ka ɲɛ ka d'a ma dɔrɔn min yɛrɛ bi indépendant ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni ale ye mun ye fasirikɛla jɛkulu ni olu ka fasiri ye ɲɛma a bɛɛ na ta ko tare o k'a fɔ mun ye Ashimu ani gouvernement maaw kun mun ye pankuru belebele 4 kɛlɛkɛ pankuru belebele 4 a ka ja mun ye armée de l'air kɔni ye a tile kɔni taara ka di u ma indépendant maaw y'a yira k'a fɔ mun ye juma don n'o bɛnna novembre kalo tile 26 ma mun ye base aérienne 101 a bɛ Senukaw fɛ yen i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye pankuru 4 mun sara n'a bɛ nin ka do a kun dɔɔnin bɔ Asimi Koyita a taara mun ye pankuru 4 in tile ka taa di mun ye an ka kɛlɛkɛcɛlaw ma kɛlɛkɛcɛ minnu n'olu ka baara don n'o sanfɛ kɛlɛ kɔni o ma ko Asimi Koyita a taara tile kan ka taa a di u ma Fatiraba ka fɔ la a ko kɛnɛ in kan i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Asimi Koyita a yɛrɛ kun bɛ yen fo ka taa fara mun ye premier ministre ka docteur Choguel Kokala Mayiga ani ka taa fara mun ye irisiw olu ka lasigiden mun n'o bɛ an fɛ yan o fana kun bɛ kɛnɛ kan o sabu mun ye pankuru ye a sanna irisilakaw de bolo Fatiraba ka fɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye lakana a talen bɛ ka di maa mun ma bi n'o de ministre ye n'o ye colonel Sadio Kamara belebele a bɛ ka baara kɔni kɛ dugu ma ko a ka ye sanfɛ Sadio Kamara a donni kama a yɛrɛ nisɔndiyara kosɛbɛ a y'a yira k'a fɔ ko nin pankuru mun filɛ nin nin pankuru 4 mun n'a talen filɛ ka di mun ye an ka lakanabaaw ma ɲɛma siga foyi t'a la pankuru in musaka a bɛɛ lajɛlen bɔra mun ye jamana yɛrɛ kɛsu de kɔnɔ chef wari miliyari 36 miliyari 36 wa a bɛɛ lajɛlen bɔra mun ye jamana kɛsu de kɔnɔ colonel Sadio Kamara a ko nin pankuru mun filɛ nin ko mun ye a dagosi ko a ka bon kosɛbɛ mun ye kɛlɛ yɛrɛ pankuru in kɛlɛkɛla ɲuman o don a ko nin pankuru in ko mun ye kilomɛtiri 250 ɲɛma ko a bɛ se k'o boli heure 1 kɔni o kɔnɔna o la marifa ko a bɛ se k'a ci cogo min na a ko a bɛ se k'a ci ten mun ye n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ colonel Sadio Kamara a ko nin pankuru in nalen u ye baara fɔlɔfɔlɔ mun ko o kɛ na a ye ko a kɛra tɛnɛn don n'o bɛnna novembre kalo tile fɔlɔ o ma i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye chinois den minnu kun minɛlen don Bamantuw bolo nin pankuru in ka wuli ka jɔ ko a kɛra sababu ye mun ye Bamantu ninnu u bolo bɛ se ka bɔ chinois den ninnu kan na cogo min na mun ye colonel Sadio Kamara a ko n'i y'a yira k'a fɔ nin pankuru kɔni o sɔrɔlen pankuru mun n'o bɛ taa fara mun ye pankuru 2 wɛrɛ kan u kun ye mun san mun ye kalo tɛmɛnen in na ka tɛmɛ Fatiraba kɔni y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na fɔ ko bi jamana faama yɛrɛ fo ka taa fara mun ye lakanabaaw kan y'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ ka jamana kɔni ka a mara nin waati in na siga tɛ fɛn mun kɔni na u ka bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa mun ye lakana o bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔna cogo min na wa mun ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye u bɛ se ka jɔ cogo min na ka minɛn k'a ɲini ka d'u ma walasa mun ye kɛlɛ a bɛ se ka jɔ u la cogo min na Fatiru sɔgɔmada in na an y'a sama ka bɔ mun ye indépendant kɔnɔna la fasirikɛla jɛkulu olu ka Fatiru de ye bonya b'a la Mali sɔrdasiw an y'an kuma kan mɛn k'an ka wuli an ka na malo ka makɔrɔw ye kuma min fɔ an ka wuli Batu Sunjata Keita o taarida Alimami Samori o taarida Bemba Touré o taarida Wakari Traoré bete o mataida bien awo kuma ɲɛna mataida bi a ye kun na ɲagami ni kun y'a ɲagami a tun bɛ kɛ baara dɛ ni kun y'a ɲami ka taa n da ka sɔrɔ n da waati ma se o ko ya Ala ka sujan ni kɛnɛya di an bɛɛ lajɛlen ma an ka mɛn ka ɲɔgɔn bilasira ka mɛn ka ɲɔgɔn baro min ye kunnafoni ye hali bi b'an bolo kɔrɔ kunnafoni min bɛ safunɛ kunba ale ka baabu don a bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko l'interdit de Bamako nka yanni an ka don a kɔnɔ kibaruya min bɛ yen o de ye awa i k'a dɔn kamalennin a bɛ se kule la a bɛ se kuma na a nɛn ka di pɛlɛ ja kamalennin a bɛ soli ka na a bɛ na baara kɛ anw kɔni hakili la k'a fɔ a dan y'o ye a bu safunɛ k'a jara sogo kwani ko Abu Safunɛ muso jiginna denkurani ne y'a fɔ ngo a depuis ɲ'a ye k'o don o ne bɛ Abu Safunɛ ɲɛ la kalata n ko fisɔn n hakili sigilen tɛ bi dɛ yɔrɔ labalikɛla jɛkulu bɛ se ka seereya o
ha nya fayana e alamsa ngo fiso ngi yakli ngaskilete bi ko sobe hakli kunskilete bako ja kele maka ko jugu ke ay ko jugu de dezoroya ha e ma ko ya fo masa ya kai ne man tada bo nyama ya fo ma ali manyare e ma kwa nyawa afa ali manyare na amma ta gausu ta lawa amma kewa e ko jugu di ay kami ma nyama da tona je bana kambe nyama tona je nyama jme nyama jme ye Ibrahim Kulubale ko may gatari da mataro shimbia ka ni so babe ndo lenter de bonko ala ka dembalo malika ala ka dembalo ka na kanja ka bo adoy am baraka nyugo abu safune jara o madamu ya zon dina abi faranga ambi je ka do ke dengo ni chei ala ka balo ka na kanja ka bo adoy fasirke ba akwai ka do ka fo transition marali min ya awai ka do maminum be no lu kono bara koni ye awai ka do anga manzumai dunni barko de chaman farale bi nyanga ko be ka nyini min ye shogali ko kala maiga ko bi se ka ta chugumi ka bo awai ka do jamana ngono ko parata ni ka bo awai ka do transition nyamala ako mali kono ndogo ka do ka fo nyengo ya negative e ka do ka fo ko de be nyengo ya mi awai ka do no ya ajuguman kirikiri man kirikiri ko de be anve jamana ngono awai ka do ka fo nanzara ko ali de mako egoism akwambi do ni ko bi min ya awai ka do bi ka ke so bi ka awai kado jamana ka cie ka jamana lafu ka jamana burja ko nyango ya sugu fla de be nyango ya kele o ye negative o ya nyuma lamai o karsa ko ni betablo minga tiere la ka mubli ngai nyango ya be mene yel samvana bi ka kele ka nyon do soro nyango ya negative o ya afimai ajuma ko karsa ka mubli mbabulo mbe mugu chala mubli ngatinye karsa ere ka sa abeka kese tout c'est fini akwa antai mali kono ko antai yo yede sabu ni je temene ke e bay ka fo mali inde kono ko be wuli ka joni chesuru ke ila mola ki sigi malu kere ba ke el sammi bi se ka tu bi se ki dade chugomi ako mali inde kono be fa wuli la yel ma ki nyefie ya ki ka jena tika ka dungala ma ala ni nyengo e asabuye kwa mi don mene ko bi mali kono ambe kuma de sanga ani wati ka fo ko abay ka do silama ya bia nye horo ya bia da be bia nga chama mbe ndo wati dola amba nyire nyinga koyi ako bi nyengo ya mimbe ko nyengo ya negative ko ni be ka wuli ka joke ka maliko ere bampe maliko ere be ni ka kese tout c'est fini ako de sira tigela minya awai ka do mali se mer petit à petit ako ni eje temene ke madobe no ye amiru sisi wati temene una aye filmu dobo ko ba nyengo minfle akunda bura de anga laja anga fumya awai ka do nyengo ya ere kololo emi na gele emi ako nga minye filmu nyi ka ma fumya ko maliko no kwambi doni mene ko bi ma chairman de be jango te apolitiki mo ngo ya ku bo de tako la bara ko ke ku awai kado politique ma nyogo ko se be ko gusi ko chie ko bampeu akwai ka laje ka damine 92 kana se 2002 la samunga ndo minye jamana ya anga démocratie clé awai kada bel la fura ma kele mimbe minya ko chie ko ya ye tieni era do parti politique to ku o de ademai ako adema ma se parti kele mina o de union des forces démocratiques no be IFD ko fo ko ma se ola ko sabu ni jate mineke alliance pour la démocratie au Mali parti africain pour la solidarité et la justice adema kofo pa bangira awai kado abora 20 mingala kala de union démocratique du peuple malien no be UDPM kofo aboro de galagala o ya bange sabu ma mimbe no ya dilibare no Alpha Omar Konari akumeni nadere ni ba ko aku adema be doni mene ko bi ndoko angana nyon nege association yelma organisation non gouvernementale ka manje utawore ya bilama kwa kembe odi utawore ya temine maître Demba Diallo o ka UFD o maso la ko yi akoni ala je fe ndama dama be mimi se ka to mo kanga do ka fo politique ton ndoko ka do ka fo suba ko do ko do nyengo ya rek se kene kanda ko de du ako adema PSG anga laje rassemblement pour le Mali o bangena adema PSG o bora adema galakala Bolengoy, renaissance de l'intégration africaine, nobe Miria Kofo. Miria obara fana bora adema galakala abe kunye munye obe kunye awai kado bembalia ni nyogo fomia balia nga bidoni mena ko bi num be klela ka wuli ka joke tuni ko fe kana fara adema ka mimbe se ka to fanga obinyini woni mbe ye femdi femi nu do yoro nu bo yoro ka cha ko be basiri ko ni kuma mbe adema inga ko so be ana be ka wuli ka joni chesiru minunge ako ma minumbe nu be ka nyini minya awai kado shugol ko wala maiga kwa kataka bo primature club bi ko lu ye mawde minungo ni jamana na folo henemu ka ka manje wallahi ku sogoy est-ce que ti mena shiti bo ako bisa dossier dama mimbu no fe ade adombai wa fala yara mana fiya ka tawram na dide me fiya ka tayni
siga tala u bɛ dossier min b'u nɔfɛ ala de y'a dɔnba ye a ko maa dɔ yɛrɛ bɛ yen jɔn ko ala awa i k'a dɔn o bilama n dɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya b'o kɔ a ka jugu a bɛɛ ye a ka jugu a bɛɛ ye mais ale bɛ banga buruti ni don ka bɔ la min bɛ se k'a to sokɛ ko ala mayiga ko ka taa ka bɔ yen ko adema kana ɲinɛ dɛ adema mana fɛn o fɛn min kɛ IDPM mana fɛn o fɛn min kɛ nin bɛɛ ye kɔ kelen jɛgɛ ye nin bɛɛ taala ye ɲɔgɔn ye donc kana fɔ ko sokɛ ye IDPM ye k'o bɛ ka awa i k'a dɔn lafasaliw de kɛ adema yɛrɛ ka jugu ni IDPM ye ka tɛmɛ sokɛli yɛrɛ kan wallahi kuma bɛ don min na i ko bi farati don sabu fasirikɛba ko a ko ninnu minnu filɛ nin min ye kɔnɔbara ka fa ka a kɛ dedelen de ko dama de bɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a ɲini min bɛ se ka to sokɛli ko wala mayiga k'a ka taa ka bɔ yen fasiri filɛ l'intérêt de Bamakɔ ka fasiri don i bonya b'a la bonya a diyara n ye hali bi arajo Nura FM ye 94.4 min muru duuru wa an bɛ laseli kɛ nin waati in na ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 walayi ɲɛma ne bɛ n bolo n b'a kari ka don Daramani Nanbɛ Daramani Kulubali n denkɛni don kosɛbɛ k'a Kulubali kosɛbɛ awɔ ɲɛma ne bɛ n bolo n b'a kari ka don kuran tigɛra de koyi an b'an ka gafe kɛ dɛ an ma foyi fɔ fɔlɔ i bɛ ka an gɛn ka bɔ yafa an ma bi koyi kuran tigɛra de dɛ an bɛ se ka min kɛ an b'o kɛ Azalai Express cɛnin in bɛ ka na dimi de a y'a ka ɲi sa kana dimi sa a ka ɲi ala k'a faamuya dɔrɔn a banna n y'a faamuya Azalai Express ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye bisimila Arbel Mayiga ale de kumani don Azalai Express o kɔnɔna la Arbel ye n dɔgɔ ye ɲɛma a bɛɛ na ta ko cɛ ko ni wulikajɔ ma kɛ joona cɛ wulilen don a deliko fɛ dɛ cɛ jɔn de don Lamini Seydou Traoré Subugu Lamini Seydou Traoré ale de ye minisiri mun n'o ka baara bɛnnen don an ka dugu jukɔrɔ nafolomafɛnw ma kosɛbɛ kuran fo ka taa fara mun ye jiko kan nka nin waati laban ninnu na a yira k'a fɔ ko mun ye Lamini Seydou Traoré kosɛbɛ mun ye a ka cakɛda ninnu ko ɲininkali de bɛ kɛ mun ye jamana faama kɔrɔ den ka n'o bɛ kaco kofɔ ko kuma na ko kaco ko jɔyɔrɔ in n'o bɛ ministre des mines et de l'énergie et de l'eau ko kuma na ko kaco de bɛ ka baara kɛ a la wa o fana ye kuma kura ye dɛ kosɛbɛ kaco tɔgɔ jumɛn bɛ nin na bilen ne hakili la o ko banna a ka ban a ma daminɛ yɛrɛ minisiri jumɛn Lamini Seydou Traoré l'eau ni dugujukɔrɔfɛn ninnu wa a bɛ énergie a bɛ ale de awɔ o ye jamana dili fɛnba dɔ ye koyi kaco sen b'o la hali bi yan Fatirikɛba ka fɔ la a ko ɲininkali to min ko a de bɛ sigi n'o y'a sɔrɔ hali bi kaco de bɛ ka baara kɔni kɛ mun ye nin minisiriso in kɔni o kɔnɔna o la o sabu kɛ minisiri mun bɛ bi n'o de ye Lamini Seydou Traoré mun ye kaco kun bɛ baara kɔrɔ mun kɛ énergie kɔnɔna la ani kaco jɛɲɔgɔn kɔrɔ ko siga tɛ fɛn mun na k'a n'olu de bɛ ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ hali bi subahanallahi Fatirikɛba mun ye Arbel Mayiga ye a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye contrat caman de bɛ yen contrat minnu n'olu kɛlen don dibi la mun ye énergie yɛrɛ o kɔnɔna la a ko fɛn mun yɛrɛ fana bɛ n'o bɛ maanifin kamana gan Lamini Seydou Traoré a bɛ ka baara jumɛn de boloda mun sisan a ka cakɛda in na o de ye mun ye a ka gɛrɛnadenw a muso somɔgɔw fo ka taa se mun ye a kɛrɛfɛmɔgɔw ma a ko k'u bɛɛ lajɛlen ta ni ka t'u don jɔyɔrɔ la jɔyɔrɔ mun n'o b'a ka minisiriso yɛrɛ kɔni ko o kɔfɔ Fatirikɛba ka fɔ la a ko i bɛna i y'a jateminɛ k'a lajɛ maa bɛ yen n'an k'a ma ko Julien Konabani ale de ye BCEAO gouverneur kɔrɔ o den kɔni ko o ye ale ye i bɛna ye k'a fɔ ko contrat dɔ kɔni k'o tɛmɛlen don nin waati laban ninnu na mun ye minisiri Lamini Seydou Traoré ani nin maa kofɔlen n'o bɛ Julien Konabani n'i dun y'a jateminɛ k'a lajɛ maa mun don ko siga tɛ fɛn mun na ko ani Karimu kun ka di kosɛbɛ ani Karimu ka di kosɛbɛ ko nin waati laban ninnu yɛrɛ la a yɛrɛ k'a fɔ ko mun ye nin minisiri ye n'o bɛ Lamini Seydou Traoré ale kɔfɔ waati mun na ko kurantigɛ ko a cayara jamana in kɔnɔna la k'a kɔni wulila ka taa mun ye kɔrɔbarikaw fɛ yen a donni kama k'i bɛna ye k'a fɔ k'a ni nin cɛ kɔfɔlen n'o ye Julien Konabani ye u ye ɲɔgɔn ye caman de kɛ mun ye hôtel kɔnɔna la o dun y'a sɔrɔ mun ye minisiri mun directeur mun n'o bɛ énergie kunna o y'a jateminɛ k'a lajɛ ko Julien Konabani a ka contrat ninnu contrat jɛlen tɛ contrat ninnu ko an k'a sosoro ka Lamini Seydou Traoré a wulila k'i jɔ i sen kan ko fɔ contrat in ko a ka segin ka na kura ye a ma ɲɛ mun kɔ ko a kɛra o ye Fatirikɛba ka fɔ la hali bi a ko min ye Seydou Lamini Traoré ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko a tɔ bɛ ko hali bi koyi ko n'an taara mun ye soma pepu o kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ k'a bɛ ka kabako fana de lamaga ye o sabu kɛ mun ye o cakɛda ye n'a bɛ soma pepu k'a kɔfɔ a yɛrɛ furumuso a yɛrɛ ka lidale ko o bɛ baara kɛ o kɔnɔna la madamu kosɛbɛ a ka gafu jɛma ayiwa bisimila Fatirikɛba ka fɔ la a ko jateminɛlikɛla caman y'a ye k'a fɔ mun ye Lamini Seydou Traoré a ka nin minisiriso in minisiriso mun n'o ka baara bɛnnen don dugujukɔrɔ nafolo ji kuranko
jateminal caman kala caman y'a yira k'a fɔ ko kuma na ko Karim Keita de bɛ ka baara kɛ hali bi wa mun ye nin minisiri so in ye Karim de bɛ ka baara kɛ a kɔnɔ wa o sabu maa minnu bɛ ka na a kɔnɔ mun ye minisiri yɛrɛ jɛɲɔgɔn a ko ninnu bɛɛ lajɛlen ni Karim de tun bɛ baara kelen na ka kɛ Allah akibaru kosɛbɛ an ka ɲɔgɔn ɲininka dɛ an kana a bila fɛn na koyi a fɔ Asimu ye a fɔ Maliki Jaw ye a fɔ Sajow ye ko n'u bɛ min kɛ n'u bɛ fɛɛrɛ min ɲini u k'o ɲini koyi parce que min ye kamalen min bɛ yen n'o ye kaco ko n'o bɛ kaco ko ale ma ɲinɛ ni ninnu ni tɛgɛ ma da u kan ale ma ɲinɛ ka fɛɛrɛ ɲini non ka cɛ ne ma angilatɔ ye fɔlɔ kaco ma ɲinɛ kaco ni Bubu Sise ninnu ni Isan Bɔt tɔ minnu kelen bɛ k'u yɛrɛ ɲini ni tɛgɛ ma da ninnu kan an hakili bɛ lafiya min na o ma na fɔlɔ dɛ u ka maa ye dɛ kosɛbɛ ayiwa o de kama an b'a fɔ sanga nin waati bɛɛ lajɛlen na Ala k'a ni ko kurukɔnɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen kɔni miiriya ye ba tigɛ ko ɲuman ye nka sɔmɔnɔ kelen b'a kɔnɔ u k'u farati olu la Ala k'a ni sababu k'u farati olu la dɛ wallahi de ami Ala k'a ni sababu an ka taa n dɔgɔ hali bi an bɛ taa n'an bɛ taa an bɛ se min ye aw k'a dɔn k'a daminɛ min ye Mahamani Ture ale de kuma bɛ Nouvelle Horizon kɔnɔ k'a daminɛ Burkina Faso ka taa tɛmɛ Niger fɛ min ye convoi belebele min bɛ yen n'a tun bɛ Barikani nɔfɛ ni Barikani ka convoi don a nana aw k'a dɔn k'a bɛ ka taa Gawo a ko min ye parti min bɛ yen n'a bɛ ADPM ko fɔ k'u dabali banna ni maramafɛn sugu ninnu ani ni minɛn ninnu bɛ se ka u kunda aw k'a dɔn Barikani bɛ se ka k'i kunda ni ninnu ye anw ka jamana kan cogo di k'a sɔrɔ dun kelen bɛ k'a jira k'olu bɛ na aw k'a dɔn dɔw b'u ka fanga la anw ka jamana in kɔnɔna na a ko n'i y'a lajɛ convoi dɔ bɛ yen force française aw k'a dɔn o convoi dɔ k'u kɔni bɔra aw k'a dɔn capitale dɔ la n'o bɛ kɔnɔwarikaw n'o b'olu fɛ yen ko fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye aw k'a dɔn u bɛ kunda min yɔrɔ min kan o ye Bamakɔ ye a ko convoi in k'a kɔni a kɛra kabako da in koyi sabu a mankan cayara kosɛbɛ k'a daminɛ Burkina Faso ka tɛmɛ Niger fɛ wulikajɔ kɛra fan bɛɛ fɛ wulikajɔ n'a cɛsiriw a yɛrɛ laban taara wolo fɛn min na o de aw k'a dɔn subɔ ye a ko nka Mali kɔnɔ min ye maaw ye u kɔni tilannen don bɛɛ b'i ta fa k'a sababu kɛ an yɛrɛ furadama taara y'o ye a ko waati min na maa dɔw bɛ yen minnu kɔni bɛ ka wulikajɔ ni cɛsiri kɛ min ye aw k'a dɔn ka gosili kɛ fan bɛɛ fɛ population min bɛ yen n'o bɛ Burkina ko fɔ ani Niger min ye aw k'a dɔn waati kelen in na Gawoka minnu bɛ yen n'olu kɔni bɛ aw k'a dɔn Gawo olu bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ ka félicitations fɔ sabu Barikani ko ni minɛnw nana la hawla maa minnu b'a la k'olu bɛ ka taa o hali bi olu bɛ ka sɔnsɔn ka na n'a ye an ka mɔgɔw tɛgɛrɛ bɛ ka fɔ nin ka jateminɛ koyi a ko n'i y'a lajɛ min bɛ n'a bɛ force Barikani ko fɔ i k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni bɛ ka wulikajɔ ni cɛsiriw bɛɛ kɛ a bɛ kalo damadama bɔ min bɛ se k'a to jamana in aw k'a dɔn k'u bɛ se ka yɔrɔ labila cogo o de siratigɛ la tɛseli tɛ aw k'a dɔn min kun b'u bolo aw k'a dɔn ani yɔrɔ damadama bɛ yen k'u y'olu bila jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ ADFPM ko fɔ olu kɔni ADEPM n'a b'o ko fɔ n'o ye Sidiki Abubakar Sidiki Fɔnba ye olu kɔni ye ɲininkali caman bolo da a k'u ye communiqué dɔ bila u y'a jira k'a fɔ min ye nin convoi n'a bɛ ka na jamana in kɔnɔ a nakun yɛrɛ ye mun ye a nafa ye mun ye a bɛna mun jira anw na a ka ɲɛfɔ anw ye anw ko tɛ nin waati min na aw k'a dɔn sɔrɔdasi ninnu kɔni n'o ye nanzaraw ye u ko k'u bɛ taa ka bɔ jamana in kɔnɔ k'u b'u ka base dɔw bila n'aw k'aw b'o bila hali bi minɛn ninnu sɔnsɔn kun ye mun ye ka na n'u ye anw ka jamana kɔnɔ an dun bɛ k'a lajɛ aw ka aw k'a dɔn kɛnɛ bila e yɛrɛ min ye aw k'a dɔn kamalennin in tɔgɔ yɛrɛ u ka cɛ ni ɲɛbilennin min b'u kunna Faransi a tɔgɔ Macron Emmanuel Macron musokɔrɔba cɛ awɔ ale yɛrɛ ye kuma caman fɔ nin ko in na nka hali bi u bɛ ka minɛnw sɔnsɔn ne ka aw k'a dɔn a cuuru ka na jamana kɔnɔna na a ko de kama min ye ko in kɔni a sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara sabu min ye anw ka jamana ɲamakɔrɔ Amadu Tumani Ture a ye kuma caman fɔ ka ɲɛsin aw k'a dɔn nin ko ninnu ma nka ɲɛ bɛ min na wulikajɔ kelen don fan bɛɛ fɛ Burkina ni Niger fo suw bɛ ka bɔ waati kelen na min ye convoi bɛna se Gawo waati min tɛgɛrɛ bɛ ko Gawo kaw bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ e ka convoi aw k'a dɔn k'a bisimila sabu olu ko nin minɛn minnu filɛ nin k'a bɛ kɛ sababu ye k'olu lakana ko an minnu bi capitale kɔnɔ n'o ye Bamakɔ ye k'i ka dɔn k'a fɔ ko anw t'a dɔn fɛn min b'olu kan ani a jɔyɔrɔ ye min ye parce que kaba ko a ko min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye a ko kɔni ye fɛn ye fɛn min n'a bi maa kamana gan n'a bi maa tɔɔrɔ nka nin ko in a ka jɛya bɛɛ mago b'o de la minɛn ninnu kun ye mun ye a nafa ye mun ye o ka ɲɛfɔ bɛɛ ye walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ a la maa min ka fasiri don o ye Mahamani Ture tɔgɔ Nouvelle Horizon u ka bidon bɔli i bonya b'a la bonya a diyara n ye la sira ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye sira ta waati na ale kumalen don
de kayta ako alibi an ta muye politique bunakun o kenaka parti politique mbe nanka mako IRD ala kayina Soumaïla Cissé la ala ka parti auto yewa la parti akalfalo no mamu mabi no de be maître Salkou no ba ale ko fo Salkou akumada de ako kangardake kanyashi mamu mbe ni wati na ninga wulika joka abla senga wala samuya IRD absika daga kulunci tugumna ninga afle kulunci fatiga baga fola ako ibe na ka fo kuye kuna foni kon ko soro ayira ka fo ko muye Salkou IRD o kalfalo ale munabi ayaye ka fo ko munye octobre ko klem ngon sabate mane ko sigi bele mun kera nanka mako 10e conférence nationale o sigi konala ko ayira ka fo ko munye ma chama be ye kuma chama fo dogal ku kuma do taninga manifun ku sigare neninte neniye man nenin ko nun ka oda manifun ka o bolen ko fe ali mamunun be nolu ka appareil de sonorisation ku be nyama ku ye chama ko o chien o bela ado ira tara ku nyako o do ira ko ku be fe ku bolo ko ni ka ada munye parti re vice président o ko ni o ka kabako o strategala munye Salkou ako abada bela jelen kloka bela jelen ka afamia munye parti IRD asigileno kum kama o de ben siga fo asigi o parti ko asinsne ndo o de konnaga wati labanu nuna ibe na ka fo ko wulika jo ko abiga ke fanchama o fe ko wala sa ko munye parti ko abe siga tamu congrès extraordinaire la tukumna munye Salkou ko ako mamunu kan wulika jo kan wati labanu nuna ko donc ka fo ko parti don parti demu ndo ko sigu ko so kana so jona ko akili ko ko sema ko soro munye Salkou ako alibi abe kangardake kanyashi uma ko donc ka fo ko munye IRD ale parti de parti munni bolo di nyonya chama no oba akonna ula munye honorable Soumaïla Cissé ala kanyina ala o parti sigis ngama ku ka ferenda balke munye parti u kana farafara munye alibi Salkou ayira ka fo ko munye wulika jobe sena ni wati laban nun ko no konnala ku ka donc ka fo mamun ka wulika joke nyama ku ka segin sojona kana ku ka segin jona kana ko de ka kusa fasido anya sama ka bo munye la siron o konnala de kata ale kalim kala tike e bunya obala no Mohamed Slama amba foka walimando sama Kulubali ka foli la sama minye Madi Kulubali amba foka walimando angana nyina Ablaye Kulubali ko Ablaye Kulubali nya fiye SCD awaikado amba foka walimando service Kulubali jejelis fleni awaikado Musabugu ni ye ponjigi kinibulu fe kaburdo yoro awaikado minya aka service bayimbi dable ni kadu amba foka walimando sanga ani wati dable ni yere fle sanga ribugu Marseille ambe dugutigi fo no ye Isa Telier ani awaikado akabarakela be amba be fo conseil be ambu be fo ku be walimando ko mi awaikado ka fulin tonne ka lase ande me ba jakulu bela jele mi Musa Sissoko Amarin Daw amba fo ka walimando ka fulila se bashigene ketama aida magaji ya furumusoyi arab keta amba fo ka fulila se banu magaji ma berra tapi Laurent Pokou kanga fuli bay El Hadji Seguba Samaki pere auto anga na nyina ko karamo wage amba fo ka minya kamsara ka bilibele obe El Hadji Issa Sila ko amba fana fu walimando sikatala nyama ya foto mnambu bela jilen foku walimando wati koni asebe ko tenguna ko sabuga munye kurantika o chama koni uta wati koni uta o siratika lambe bela jilen fo dakunya klina munye Badrissa Keita tangal do wasulun ame fuli tanika asegere anaka chedon fuli abela su bela jilema munye presiki tagalugu ame fuli tanuku fana ku segere jina sokola konna lan watina munye gafur hawa tungara ame fuli tanika fana segere ni watina munye fransika ofi abana no bora sa minyi awaikado stade malien de Bamako ambe fuli anita ni Blangagne abana ka fuli tani la se président ma no be Cheick Diallo ko fo Cheick Diallo kunu anye libi ka udashi o kile ani kanangulu ni ala sona ma ambita libi sura kan chama bi fo ni ala ka amina rabbi ala ka do ma Cheick Diallo be fo ka minyi docteur Lamine ka fo ka walimando antula ka minyi anga sigal yere no be Mohamed Diané ko fo anga fuli be ka nyesha belebele yere ne ba to da dengo sambrui be sambrui do ka kuma manja mangamba tafe ibi kuma de ngaleti kuma sambrui bush be ako mbike ma Vladima eja san malengona belebele do sambrui mbi blasira pour parce que mbi fe ka kaba Vladima mbi blasira akera anganyama ba akera nyamai awa ka kuma manja sambrui ale ko ni akedro anga tadi mbe 3 di mani ma fo jona mba akara nyamai wa mba fo de nyama to koji akara isadi nyamai mba fo de mbe 3 o te Cheick Diallo wa mba kema flaje esadi nyama ngwa akara nyamai ka teme Cheick Diallo de nyamai bi brother
ne ma fɛ bi hali bi bɛ ka dumuni ko da fɛ sanburu ye ma dɔn a ka kuma man ja kɔlɔn Sidibe ha dafa kɔlɔn ɔ Gawusu ko k'i bɛ kɛmɛ d'a ma ko ale de kɔlɔn Sidibe a ye ma kuma in faamu de nɔgɔ Bubakari Sidibe ni bɛɛ ko a ma ko kɔlɔn ale kun bɛ yen waati min na k'a dɔn kɔlɔn Sidibe an bɛ a fo ka waleɲuman dɔn sanga ani waati ko ne ko a Sidibe k'a fo sanga ani waati a bɛ wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ Sadi Maliyɛn tɔgɔ la ɔ Bubakari Sidibe kɔlɔn min ye kuma caman fɔra fɛn caman fɔra anw y'a maku sabu a tiɲɛ bɛ yɔrɔ min an b'a dɔn Bubakari Sidibe kɔlɔn nɔgɔ min ye ka wulikajɔ ni cɛsiri kɛ Saudiya bɛ se ka mobili di anw ma fo falaki Bubakari y'a kɛ a nana mobiliw kunbɛn yan ɔ min ye awa i k'a dɔn jamana ni jamana cɛ ministère de la défense ni jamana wɛrɛw cɛ o ko ɲɛ tɛmɛli ni kumaw taara ka fɔ Bubakari Sidibe sanburu a b'i da de a ti kuma an b'a di Ala ma min ye Sadi Maliyɛn de bɔ ko anw ka président don supporters ka président maraka an b'a fo ka Mohamed Sila k'a fo ka waliman dɔn an bɛ fo o tuma an bɛ bi taa kuru yan an bɛ bi taa kuru yan Daramani Kulubali bɛ ka mun fɔ yen nin cɛnin bɛ ka mun fɔ yen ayi n bɛ n'ale a kama a bɛ n dɔn Luwalakaw bɛɛ bɛ n dɔn a bɛ lafiya baasi tɛ a bɛ lafiya la o tuma an bɛ foli las'i ma kosɛbɛ i ka tiɲɛ yɛrɛ la tɔ t'a la dɛ tɔ t'a la mɛ Bamakɔsi in kɛcogo n'a sera a matarafa cogo la a bɛ taa Libi joona awɔ a ka Libi taga bɛ nɔgɔya a ka Turki taga bɛ nɔgɔya a ka Saudiya taga yɛrɛ bɛ nɔgɔya joona awɔ ni kɔni filila cogo min na Saudiya taga kɔni cogo min n'i y'a matarafara ten ni juguw fana kɛra ten an k'o fana d'a kan an ti yen bila an k'o fana d'a kan Ala k'an ni sababa bɛn